وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إلى آخر الآية. Ni aya ka lamɛn ni hakili ye bi, an bɛ jɔ ni aya ka de, a ka lamɛn ni hakili ye. Wakada rabbuka, aya laɲini ye mun ye? Ya kada kɔrɔ de ye ale amara. Mais mun na Ala ye amara to? Wa amara rabbuka, mun na Ala y'o to ye? Ya a ko wakada, parce que arabukan na, ale amuru, ni mɔgɔ ɲamara ni fɛn ye, ɲamarika a bɛ se ka nɔgɔya don namarika ni a tɛ jɔ n'a ye kosɛbɛ. U bɛ ɲamarika, a bɛ se k'a fɔ Ala ye ɲamarali kɛ ni nin ye, sunna gɛlɛn dɔ wa, mustahabu dɔ wa, wajibi de dɔ wa, o de u bɛ se ka don ɲamarikan na. Mais kada n'o nana ko min na, u bɛ ko min de nin ko y'i ɲamariya n'a ye, mais a diyagoyalen de b'i kan fana. Ɲamarali min ni force, ni i bɛ nin kɛ de, force par force, kada kɔrɔ ye nin de. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko mufti ka fatawa ko o bɛ komi bilasirali de, a bɛ min f'i ye, a ma wajibi ka i k'a kɛ. Ko mais kadi ka kiiri, kada li kadi, ni kadi ye kiiri tigɛ i kan, o ye laajimu de ye kan, i b'o ta de, o bɛ k'i kan de, o bɛ k'i la de diyagoya. Mufti ka fatawa ani kadi ka kiiri, différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ. N'i ye mufti ɲininka question dɔ la, a y'a jaabi kan, a bɛ komi i y'a ka hakilina de ɲini dɔ la, y'i bilasira, i y'a kɛ a fɔlen, n'i m'a kɛ, o y'a bannen o. Mais ni kadi kɔni ye kiiri de tigɛ k'a fɔ karisa nin de bɛ k'i kan, o ye diyagoya ye dɛ, o bɛ k'i kan force, diyagoya, i sago si t'o la. Donc o de y'a to Ala kelen pe bato la ya, bangebaga bato la ya, Ala y'a ɲamariyali ni nati ni kada, a ma fɔ ni wa amara wa kada. Sino yaqulu taala amira bi ibadatihi wahdahu la sharika lahu. Ala b'a fɔ an ye, masa min kɔrɔtalen don, ko an ka Ala kelen pewu bato, jɛɲɔgɔn tɛ Ala la. Fa inna li qada ha huna bi maana al amru. I m'a ye, kada laɲini nin yɔrɔ la, kɔrɔ de ye ɲamarika. Mais Ala ye ɲamarika in fɔli to ye k'a kɛ kada ye pour k'a fɔ ko min bɛna fɔ i ye, ko in kɛli y'i ka wajibi de, i b'a kɛ de diyagoya, pour ka bangebaga bato ka gɛlɛya yira. Wakada rabbuka, i tigi Ala y'i ɲamariya, Ala ɲamariyali, i tigi Ala y'i ɲamariya. Kuma ɲɛsira jɔn ma? Ciden sallallahu alaihi wasallam. Mais ciden bɛ fulana fara Ala kan wa? Laɲini y'a ka mantɔnw de k'a gɛlɛya to sɔrɔ. Ni kuma ɲɛsira ciden yɛrɛ ma ko a kana fɛn bato k'a farale Ala kan, ciden tana don. E de bɛ fɛn bato ka fara Ala kan wa? La, i tigi Ala y'i ɲamariya i kana foyi bato ka fara Ala kan. Adamaden, awa, a wajibilen b'i ka fana Ala kelen pewu ka bato, parce que ale Ala de y'i nati diɲɛ kɔnɔ. I tun tɛ diɲɛ kɔnɔ, ale de y'i nati diɲɛ kɔnɔ. I marala yɔrɔ min, i ba denso kɔnɔ, ba kɔnɔna la, ale Ala de ka masaya n'a ka hinɛ n'a ka nɛɛma y'i mara ye, k'i dan ye, k'i lamɔ ye, k'i balo ye. I wolodon, i b'a i bɔra ni yɔrɔ min ye fana, k'o nɔgɔya i ye i ka bɔ ka na diɲɛ kɔnɔ. I bɔlen ka na diɲɛ kɔnɔ, i ba fana sin, ba ka joli a n'a ka sogo a n'a ka farikolo ni ɲɔgɔn cɛ, ka nɔnɔ dɔ fana dila i ye k'o kolo k'a bɔ ba ka joli ni a ka sogo ni ɲɔgɔn cɛ, k'o k'i ma nɔnɔ ye, k'o don ba sin kɔnɔ, i b'o fana min ka balo o la. Masa min ye nin k'i ye, hadamaden, e bɛ wolo don min, i dalen, i tɛ se ka sigi, ka na k'i ye i bɛ sigi, ka na k'i ye i bɛ ŋunuma, ka na k'i ye i bɛ wuli k'i jɔ, ka na k'i ye i bɛna taama, ka na k'i ye hakili tun t'i la, ka na hakili k'i la, k'i dafa, i bɛ taama, i yɛrɛ bɛ i yɛrɛ cogo fɔ. O ni Ala min ye nin k'i ye dɛ, o Ala ye i ɲamariya ko i kana foyi bato ni ale Ala kelen pewu tɛ. Nin de y'a to musiriki, Ala ko i ma ko tɔɲalikɛla, yɛrɛkun tɔɲɔbaga, tɔɲalikɛla, musiriki, parce que Ala min ye nin bɛɛ kɛ e, ni e sagira ka taa fɛn wɛrɛ bato ka fara o Ala kan, o ye Ala ka ɲuman don a ye wa? O de y'a to Lugumana ko: ya bunayya la tushriku billahi inna sirika la julumun ajim. A ko n den, kana filanan fara Ala kan dɛ, filankafoya ye tɔɲali belebeleba de. O de y'a to Ala ye ɲamarali kɛ ya, i kana foyi bato ni Ala tɛ. Tuma min Ala ta fɔra, filanan mun nana? O bil walidayni ihsana, i ka bangebaga fila fana, i ka ɲuman kɛ i bangebaga fila ye. Ya Ala ye ale bato kɔfɛ, a ye bangebaga batoli, ɲuman kɛ bangebaga ye, a ye ɲamara n'o ye, komi a y'a fɔ aya wɛrɛ kɔnɔ cogo min: an ashkuru li wali walidayka ilayya almasir. I ka barika da ne Ala ye ani ka bangebaga fila, i bɛ sage ka na ne Ala de ma. Ala batoli kɔfɛ, min bɛ na, bangebaga ta de bɛ na. Ciden ta bɛ Ala ta kɔnɔ de. Ciden, Ala ka hakɛ, ciden ka hakɛ ninnu bɛ bangebaga fila ka hakɛ ɲɛ, komi a bɛ bɛna pɛrɛpɛrɛ latigɛ. Ala ka hakɛ kɔfɛ, ciden ka hakɛ kɔfɛ de, bangebaga fila ka hakɛ bɛ na. Bangebaga fila ka hakɛ tɛ bila Ala ta ɲɛ, bangebaga fila ka hakɛ tɛ bila ciden ta ɲɛ. Ala y'a bila Ala ta kɔfɛ de. Alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, i ka ɲuman kɛ ka taa bangebaga fila ma. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffi wala tanharhuma. Kuma ɲɛsira jɔn ma? Tafsirikɛlaw bolo, kuma b'a kɛ ka ɲɛsin ciden de ma. Mais yala ciden baliguyara ka bangebaga fila sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ wa? Ciden fa sara ka ba kɔnɔma de to n'a ye. Ciden ba sara ka ciden to san 7. Mais mun na kuma ɲɛsira ma? Mun na imma yablughanna indaka alkibra, ko kuma ɲɛsira ciden ma? Tafsirikɛlaw dɔ bolo, sinon Bunkasiri ye kafu ɲɛsin. Tafsirikɛlaw dɔ bolo, kafu in bɛ ɲɛsin hadamaden de ma. Mais tafsirikɛlaw dɔ bolo, ko kafu ɲɛsira ciden ma. Mun na ka ciden de kuma ɲɔgɔn n'a ye? Pour ka bangebaga bato bonya yira, ka bangebaga bato bonya yira. Sinon ale ka ale ma kɔrɔbaya ka bangebagaw sɔrɔ. Fa sara k'a to ba kɔnɔna la, ba sara k'a to san 7. Mais n'i y'a ye kuma ɲɛsira ale ma, n'i ka bangebaga fila sera, n'u kɔrɔbayara i ɲana, dɔ la kelen ou bien fila, laɲini ye de ka bangebaga bato ka bonya, k'a kɔrɔta. N'u i bangebaga fila kɔrɔbayara, i dɔ la kelen kɔrɔbayara i ɲana, aw kilahuma ou bien fila bɛɛ, fala taqul lahuma uff, kana fɔ bangebaga fila uff. I fa ko karisa nin o, i ba ko karisa nin kɛ o, uff ye nin de, kana nin fɔ bangebaga fila ye. Wala tanharhuma, wala tanharhuma, kana pere u fila ka k'u kuma tigɛ. Uff ye de k'a fɔ uff, u bɛ ka surunci k'u la. Tanharhuma ye mun ye? I ba, i ka ko ka ca, mun y'i da don nin na? N fa, i ka ko ka ca, mun y'i da don nin na? Ko nin t'i ka ko ye sa, i kana don nin na sa, n t'a kɛ sa. Wala tanharhuma, kana pere u kun na k'i tɛgɛ kɔnkɔn fila kan, n t'a kɛ. Mun na i bɛ ne bila nin na? N t'a kɛ. K'i bolo fila kɔnkɔn fila kan k'u kuma tigɛ ka pere u kun na. Wala tanharhuma, kana o kɛ. Wa qul lahuma qawlan karima, kuma ɲuman de fɔ, kuma ɲuman de fɔ i bangebaga fila ye. Waqfid lahuma janaha julli min rahmati, i k'i yɛrɛ majigin i bangebaga fila, k'i yɛrɛ dɔgɔya i bangebaga fila, k'i yɛrɛ majigin u ye, ka hinɛ u la, k'u nɛɛma. Wa qul rabbi irhamhuma kama rabbaniyani saghira. O de y'a to ko bangebaga bato almudayanatu, ko jurude de don, juru dɔ. O de y'a to a fɔra duwawu kɔnɔ ya: Ala, i k'i bangebaga fila nɛɛma. Komi olu fila ye ne nɛɛma ne fitinin, olu fila hinɛla ne fitinin na k'i nɛɛma cogo min, e fana k'olu fana nɛɛma. Juru sara don, juru sara don. Wala n bɛna bunkasiri ta la. Wa imma yablughanna indaka likibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin ay la tusmi'uhuma qawlan sayyi'a. A ko ufi ye mun ye? Kan'i bangebaga fila kana kuma kuma f'u ye, u bɛ kuma min mɛn, kan'u lamɛnni kuma jugu la, kana kuma jugu f'u ye. Hatta wala ta'anifa, hatta wala ta'fifa alladhi huwa adna maratib alqawli sayyin. Har ta'fifa uf min ye kuma jugu bɛɛ nɔgɔman ye de, ufi de, kan'o fɔ bangebaga fila ye. Wala tanharhuma ay wala yasduru minka ilayhima filun qabihun. Wala tanharhuma kɔrɔ ye mun ye? Maana kojugu kana bɔ i fɛ k'i ka bangebaga fila sɛgɛrɛ. Kama qala Attaw ibn Abi Rabahi fi qawlihi wala tanharhuma. Atta ibn Abi Rabahi ko, a ko wala tanharhuma kɔrɔ ye mun ye? Ayi wala tanfudu yaddaka alayhima, kan'i tɛgɛ kɔnkɔ i bangebaga fila kan, k'i tɛgɛ kɔnkɔ ka t'u ma, ou bien k'i bolo fili la, kan'a kɛ. Walamma nahahu an alqawli alkhabih wal fi'li alkhabih. Tuma min Ala ye den bali kuma jugu kana fɔ bangebaga fila ye, kɛwale jugu kana kɛ bangebaga fila la, amarahu bil qawli alhasan wa fi'li alhasan. Ala ye den yamariya i ka kuma ɲuman fɛ bangebaga fila ye, i ka kɛwale ɲuman kɛ bangebaga fila ye. Faqala wa qul lahuma qawlan karima. A ko i ka kuma ɲuman fɔ u fila ye, ay layyinan tayyiban hasanan bi ta'addubi. I ka kuma nɔgɔma, kuma ɲuman, kuma min ka ɲi, i k'a fɔ ni adabu ye, wa tawqiri ani bonya, wa tajimi ani bonyali. I ka kuma bangebaga fila fɛ o cogo de la. Waghfir lahuma janaha julli min rahmati ay tawaddun lahuma bi fi'lika. I yɛrɛ majigi bangebaga fila n'i ka kɛwalew ye. Waghfir lahuma janaha, i yɛrɛ majigi bangebaga fila ye. Wa qul rabbi irhamhuma, i ka fɔ n tigi Ala, i ka bangebaga fila nɛɛma, ay fi kibarihima wa inda wafatihima. Ala, n ka bangebaga fila nɛɛma u kɔrɔbali, u fila kɔrɔbali wagati u nɛɛma, u fila n'u fatura u nɛɛma, kama rabbaniyani saghira. Komi olu fila u ye ne den fitinin, u ye n lamɔ cogo min, ka hinɛ na cogo min. Balima, don min ni ɛwa den bɛ bɔ ba kɔnɔ la, i lafulen de bɛ bɔ, i tɛ se ka foyi de k'i yɛrɛ ye, i bangebaga de b'a bɛɛ k'i ye. N'i kasira, e tɛ se ka wagati, e yɛrɛ tɛ se k'i ka laɲini fɔ. N'i kasira, a bɛ bangebaga degun ka se degré min na, Ala de b'a dɔn. I tɛ kuma dɛ, ni hari denyɛrɛnin n'i kasira, bangebaga hinɛ min b'a bolo ka taa i ma, a b'i kasi kun dɔn. N'a m'i ka kasi kun dɔn, a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ a b'i ka kasi kun dɔn cogo min pour ka o kɛ ye kasi in ka i ka da de. N'i sira i ɲɛ na don min, bangebaga a bɛ si a ɲɛ na. Ni bana y'i sɔrɔ, i sira ɲɛ na, a bɛ si ɲɛ na, a bɛ si a ɲɛ na i nɔfɛ. Ni sisan tɛ, ni kɔrɔbaw nana fɔlɔ, bangebaga fila o sen fila de ye hadamaden ka ɛwa banakɔtaa yɔrɔ n'i ka sugunɛkɛ yɔrɔ ye. A b'a sen fila de sama k'i sigi a kan. Fɔlɔ la, kuraba tun ye bangebaga sen fila de i ka musuwara ni ɛwa ko minnu bɛ bɔ da kɔnɔ, ko minnu bɛ bɔ i nun kɔnɔ. Mɔgɔ ka musuwara tun y'i ba da de. Ba bɛ da kɛ den nun na de, mura min b'a la k'a susu ka bɔ ka fili. Bangebaga a y'i lamɔ nin cogo de la. Fa fana, fa fana ta ye mun ye? A bɛ boli boli kɛ i bɛ balo cogo min, ka nafakati ɲini ka na di ba ma, a bɛ se ka dumuni kɛ cogo min, sin bɛ don ɛwa nɔnɔ, nɔnɔ bɛ don sin kɔnɔ cogo min, n'a bɛ se ka sin d'i ma. Ale fana bɛ boli boli la, a bɛ kungo kɔnɔ janw ta, ŋɔniw b'a sɔgɔ yɔrɔ dɔ la, a kun bɛ sɔgɔ yɔrɔw dɔ la, kisɛw bɛ ci a la yɔrɔw dɔ la, balo ɲini ka na di e ma, i bɛ balo cogo min. Bangebaga cɛman n'a musoman, u bɛ kɛ den lamɔ nin cogo de la, ka i ka ɲɛnamaya kɛ fɛn kɛ ka fɛn ɲini ka na e ma cogo min, o cogo de la, fo ka t'i kɔrɔbaya, fo ka t'i lamɔ, fo ka t'i balikuya. O de y'a to Ala y'a bili ka duwawu k'u ye, duwawu k'u ye. وقد جاء في بر الوالدين أحاديث كثيرة متناثرة في التفسير. Bun Kasiri ko ko hadisa caman de nana bangebaga bato la, n'u carilen bɛ tafsir kitabu kɔnɔ. An Abi Hurairata ni Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisa nana Aba Hurairata bolo ka bɔ ciden bolo, Ala ka tanu na kisi ba kan: Arrahima anf summa rahima anf summa rahima anf rajulin adraka ahada abawayhi aw kilahuma inda al-kibari wa lam yadkhulu al-jannata. Ciden ko a nun terekera bɔgɔ la, a nun terekera bɔgɔ la, cɛ nun terekera bɔgɔ la, cɛ min a y'a bangebaga fila sɔrɔ, a bangebaga fila kɔrɔla a ɲana, ou bien dɔw la kelen kɔrɔla a ɲana, n kɔrɔbara a ɲana, ale ma se ka baara kɛ u ye, ka kuma f'u ye min b'a dɔn arijanna kɔnɔ. Ciden ko nin tigilamɔgɔ nun terekera bɔgɔ la. Wani Miqdabi bin Madi Yakrabi Alkindi anni Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna Allaha yusikum bi abaikum. Hadisa wɛrɛ nana, ciden ko Ala bɛ aw yamaruya ka wasiya k'aw ye ni aw faw ye, a ka janto aw faw la. Inna Allaha yusikum bi ummahatikum, Ala bɛ wasiya k'aw ye, a ka janto aw baw la. Inna Allaha yusikum bi ummahatikum, Ala bɛ wasiya k'aw ye, a ka janto aw baw la. Inna Allaha yusikum bi ummahatikum, Ala bɛ wasiya k'aw ye, a ka janto aw ba la. Inna Allaha yusikum bil aqrabi fal aqrab, Ala bɛ wasiya k'aw ye balima ni sinji tugu la, hadamadenw ka suru i ma ka taa cogo min.